Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abonnez-vous, awni sogoma, aw sira here la, ala ka tile ba here caya, inshallah. Ala kana fenge ba shira, aywa ni aw balmanke, aw ka karango ce, do dogo ce, do denke, do face, inshallah. No ne Maître Badra Ali Badini di sabari kai, inshallah. Ala ka sabar dinin aw bema. Aywa, o temelen kofe. Bi sogoma na ñañi ni ala fe ka bon ala to bakele kono klan an ñonce inshallah be ka taka makudla ala to en abara e klinan damale na ma fo mako amna hada ko do shi abara be klinan damale me klinanin konna na inshallah yella ñino la ñinita ala ta ala fe akacha ala fe abe ke ka ko klinani dafane amla hala mahudu anen ala kira to nani ala kira to maksusin min mo be dalail kono sala wudulu be tamani ye akatiri ko jugu klinan da majira lo nala sona ma ima ko be dlanga ko klinani ne ma be dagal ni ma ko dlana shufolo duza goy abe nyini fe ka ala darun to ke fuka da se klinani ma nyana mo do ala to ko nye forla amna anyini aw fe aw ka bambaka abone akana to kana ala to ta ti nauti abone tanu farfuni na ba fa men barai na auye ay jijay abone ka caya ay video ni na abone na aba notification like walsa na video bla al na connecté te na na connecté abi video soro auye ne akana nyina de ay video fana partager walsa asoro bakaw ka caya ani fana ma aw akli jigi anga kalambulo nda flamin dayele whatsapp kan alen telegram kan no ye kalansoye ambe ka kalandenw kala karamoya yɛrɛ kɛ cogo ɲuman na cɛ bi saba bɛ baara cogo jumɛn a t'i siri a bɛ a ɲuman bɛ kɛ cogo jumɛn a juguman bɛ kɛ cogo jumɛn na et puis i b'a kɛ n'a t'i yɛrɛ siri o kalan bɛ kɛra kalan bulonda in kɔnɔ an ye musalis gazali ni musalis kuntiw ni murabaw muhamas musabi'un fo ka taa se mumiyatayiniw na a bɛɛ olu bɛɛ bɛ kalan o fana kɔnɔ an bɛ turabu kalan an bɛ mɔgɔw kalan turabu la sanga ni wagati bɛɛ turabu bi ci cogo jumɛn a kuma bɛ fɔ cogo jumɛn a saraka bɛ bɔ cogo jumɛn a bɛ baara wagati jumɛn a tɛ baara wagati jumɛn ni bɛɛ de bɛ kalanso in kɔnɔ wa o dama tɛ an bɛ ala tɔgɔ kilan an bɛ yiriw di fɛn caman de bɛ kɛra a kan a labɛn cogo ɲɛna aw bolo a bɛ jija a bɛ abonné a ye bama a bɛ taa yɛlɛ groupe in sanfɛ tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 1400 kalo sara ye 460 mais nafa min b'a la hali 1000000 t'a sɔrɔ aw ni cɛ ka faamuya ko ɲuman na an bɛna baara nin kɛ cogo yira aw la ni bɛ baara cogo jumɛn abna amla hala mahudu sebe alamsa don fe amla hala mahudu daidai sebe kema woron bi woron woro maksusin bil izi maksusin bil majdi maksusin bil sharfi o fana kema woron bi woron woro abe kawati murabbaw min fle abo wo cemancala daile ka kala nyini do ka anashi ko ka fara nyogon kan abna fitini bo ka usuna labena lusuna ne jumaye ole udu maja zawi lubanu zakara abo lulo nyagami wona ka shushu ka nyagami ni nashi di doni aba nashi to klan yoro fula nashi klan kirin abno ke ka saka kungolo tobina e ka dumu nashi klan kirin to abno ke ka parfum do be ma fama nuru muhammad abo nyini ka bla kono abtu ko amu e pabtu ko wurdi ni ke lombe shufe yani klinani dairatil min fila duguma dairatil fuluki min fila duguma no Allah Muhammadu ye abo ci ne wala ka ba ka lañini do ka wati min ci la aba bla tasmana wurdi be kay ci ko jume abana maksusin bil izi maksusin bil majdi maksusin bil sharfi abo lu wurdi wa ta ani nani ani keme ani bishegini nani am la hala mahudu dai shi na ba le wurdi wa kelini keme ani bishegini fula lombe la jere shunani kono na Allah ta'ala sona ma shunani ti dafa fiyo ko ka lañini soro masha Allah asaraka e dondo ke aleni tamaro den kile ba fa ma ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh